Assalamu alaikum. Abal Makena Denga de toujours mal la chaîne. Donc on va continuer en formation métallique Windows 10. Abela jelen folendo. Anga bi sigise anga formation amba asigise worona de la ne ma fili. Donc vidéo temene na an kuma na fenêtre kan. Donc fenêtre nous am se ka adoya chogo mi am se ka bunya chogo mi am se ka bla plein écran na chogo mi. Ani munye fɛn dɔ yira o la an bɛ se ka fenêtre gungun ɲɔgɔn na cogo min par exemple mun ko aw ma n'a ye nin ta sisan ka gun ka na yan donc i bɛ se ka fɛn wɛrɛ ta ka a gun a kɛrɛfɛ ou bien des choses comme ça par exemple imaginons n ka Firefox dayɛlɛ donc jɔn ka nin dɔgɔya ni ye nin ni ye nin ta sisan ka nin fenêtre ta ka gun yan donc a bɛna ɲininka n bɛ fɛ ka fenêtre jumɛn gun a la o ka moitié ta donc n'i ye Firefox ta i b'a ye i ka fenêtre fila dayɛlɛlen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mais an bɛ se ka fɛn wɛrɛw kɛ min an bɛ se ka cogoya wɛrɛ bɛ yen par exemple sisan n bɛ nin dɔgɔya tuguni la o ye ni n bɔra ka min kɛ o ye ni n y'a gun kɛrɛ la mais ni n taara gun sanfɛla la kɛrɛfɛ donc a tɛ moitié ta bilen a bɛ quart de ta donc n bɛ se ka ale fɛnɛ gun a dugumana la tan hop o fɛnɛ bɛ quart ta ni n fɛ dɔ wɛrɛ ka quart ta donc n b'a bila a kɛrɛfɛ bon nin bɛna camancɛ de ta nin bɛna tilancɛ de ta parce que yan n m'a gun ka taa côté la quoi n m'a gun ka taa diagonale la n y'a gun ka taa côté de la donc sisan nin bɛ yen an bɛ se ka nin kɛ mais an bɛ se ka a kɛ cogoya wɛrɛ fɛnɛ na. Imaginons maintenant application wɛrɛw dayɛlɛ n bɛna Audacity dayɛlɛ ou en même temps n bɛna VirtualBox dayɛlɛ application ninnu ye fɛn mun ye aw kana aw préoccuper o la c'est juste pour que ka se ka a bɛɛ gungun ɲɔgɔn na donc sisan imaginons n ka application min filɛ nin o kelen dayɛlɛlen filɛ nin o ye VirtualBox bon nin fɛnɛ dayɛlɛlen don nin fɛnɛ dayɛlɛlen don. Donc, application saba nanna mina nanna fɛnɛ dayɛlɛ hop o filɛ nin yan o ye Audacity bon application naani de dayɛlɛlen bɛ yan bon n bɛ nin u bɛɛ réduit n bɛ nin u bɛɛ dɔgɔya comme ça an bɛna a ye fɛn min bɛna kɛ imaginons n ka nin application ta ka gun ka taa côté la côté droite la donc n'i y'o kɛ n ka écran côté dɔ in i bɛna ye a bɛ fin dɔɔni wa en même temps i bɛna ye fenêtre caman mina fenêtre caman n ka fenêtre minnu dayɛlɛlen don donc o bɛɛ bɛ yan n bɛ se ka kelen kelen sélectionner donc ni y'o sélectionner imagine n bɛna Audacity sélectionner ni y'o sélectionner a bɛna Audacity de bila a kɛrɛfɛ donc n bɛ se ka baara kɛ n ka Audacity kan en même temps n bɛ baara kɛ n ka nin programme kan min tɔgɔ ye VirtualBox donc sisan an ka nin fɛngɛ n bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ imaginons ni n y'a kɛ ka taa kɔnni na sanfɛ kɔnni min bɛ sanfɛ donc o la sisan n ka programme bɛna kɔnni na yan donc nin fɛnɛ bɛna n b'a bila ka taa duguma ale fɛnɛ bɛna an bɛna duguma hop a bɛna kɛrɛ la bon comme écran fila de bɛ ne bolo a ka gɛlɛn dɔɔni quoi a t'a faamuya kosɛbɛ voilà n b'a gun ka na a duguma donc n bɛ se ka a kɛ tan donc o ye fɔlɔ ye imaginons sisan n bɛ nin kan n bɛ fɛ ka a raccourci fɛnɛ bɛ yen i bɛ se ka min kɛ bon pour que ka se k'o yira la fo n ka clavier visuel in de bɔ ka yira aw la an bɛ se ka min kɛ o ye touche Windows n'i ye touche Windows ta i bɛ clic kelen bɛ to a kan ni clic kelen tora ni i bolo digilen to a kan i bɛ se ka flèche ninnu ta n'a sɔrɔ n'i fɛ a ka taa droite de la ou bien n'a sɔrɔ n'i fɛ a ka taa gauche de la ou bien n'a sɔrɔ n'i fɛ a ka kɛ duguma ou bien sanfɛ donc imaginons n ka flèche droite ta donc Windows touche Windows n clic kelen bɛ to kan n bɛ flèche droite ta i b'a ye nin ma ɲɛ parce que nin kɛra n clic kelen bɛ clavier virtuel in de kan donc sisan n filɛ nin sa ni ye nin ta ka sɔrɔ ka nin ta a bɛ taa n'a ye droite fɛ
ni y'a ta tuguni hop ka taa n'a ye gauche a bɛ taa n'a ye gauche fɛ donc n bɛ fɛ ka min bila ka na droite la a bɛ ɲininka o la donc ni ye Windows ta ka na n'a ye sanfɛ donc a bɛ VirtualBox a y'o bila ka na sanfɛla la a bɛ ɲininka n bɛ fɛ ka mun bila a dugumana na donc sisan n bɛna cliquer explorateur de fichier in de kan n filɛ nin explorateur de fichier in de kɔnɔna na ka n ka clavier virtuel bɔ n bɛ explorateur de fichier la donc ni ye Windows ta ka duguma flèche ta a bɛna a lajigin ni ye sanfɛ flèche ta ni n tilara ka duguma flèche ta ka kɛ Windows duguma flèche a y'a lajigin donc ni y'a layɛlɛ tuguni ka Windows ta Windows ani flèche gauche alors a ma ɲɛ ok fo n ka cliquer a kan ni n ko Windows flèche droite a b'a fili ka taa droite fɛ donc n bɛ se ka fɛn donc o de a raccourci donc i bɛ Windows ta ani flèche ninnu donc maintenant o kun ye pour que ka se k'u bila kɛrɛfɛ ou bien k'a bila sanfɛla la ka carte ta ou bien ka demi ta ka écran carte ta ou bien ka écran demi ta bon ni fɛn ninnu sisan a bɛ se ka kɛ par exemple i bɛ se ka kɛ i bɛ application dɔ kɔnɔna na i bɛ fɛ ka i bɔ application kɔnɔna na ka taa application wɛrɛ la ka sɔrɔ i ma application datugu bon o raccourci clavier ka sɔrɔ i ma souris fɛnɛ bouger ka taa fo n ka taa nin kɔnɔna na ou bien n ka na nin fɛn n ka na nin fɛn yan n bɛ nin o bɛɛ bonya comme ça an bɛna se ka faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ donc n bɛ nin bonya hop n bɛ explorateur de fichier fɛnɛ n b'a bonya ka sɔrɔ k'u bɛɛ dɔgɔya donc a bɛɛ dɔgɔyalen filɛ ou bien n bɛ kelen dɔrɔn dayɛlɛ dɔrɔn filɛ Audacity sanfɛ bon n bɛ fɛ ka taa application wɛrɛ la n bɛ fɛ ka taa n bɛ fɛ ka taa Firefox la donc a raccourci clavier bɛ i bɛ se k'i to application dɔ la ka taa application wɛrɛ la pour ça i bɛ alt ta donc alt i b'i bolo digilen to alt kan i bɛ touche tab fɛnɛ ta n'i ye touche tab ta tab n bɛna tab yira o la parce que touche tab yan a sɛbɛnlen b'a la ko tab mais clavier dɔw la a sɛbɛnlen t'a la ko tab touche tab clavier a clavier dɔ la i b'a ye flèche fila dɔ don nin bouton de don soit a sɛbɛnlen b'a la ko tab i n'a fɔ ne ta filɛ cogo min ou sinon i b'a ye nin flèche fila bɛ bouton min kan o de ye touche tab ye donc sisan n'a sɔrɔ n bɛ fɛ ka taa n bɛ fɛ ka segin ka na sisan n bɛ Firefox kan n bɛ fɛ ka segin ka na Audacity programme kɔnɔna na a logiciel kɔnɔna na n bɛ alt ta an ko ko alt ka sɔrɔ ka tab ta n'i ye tab ta donc a bɛna n ka application ninnu dayɛlɛ donc an bɛna a kɛ ka yira aw la comme écran fila bɛ ne bolo donc a bɛ ka a bɔ mais côté dɔ in fanfɛla fɛ donc n bɛna min kɛ n bɛna nin ta pour que aw ɲɛ ka se ka ye kosɛbɛ voilà donc n y'a fɔ aw ye cogo min an ka kɛ n bɛ Firefox kɔnɔna na donc n bɛ alt ta ka tab ta donc ɲɛ b'a la a ye nin fenêtre dayɛlɛ donc n ka application ninnu bɛɛ bɛ yan nin ye Firefox ye nin ye OBS ye n ka logiciel capture vidéo nin ye Audacity donc ne bɛ fɛ ka taa Audacity kan soit n bɛ flèche ta n bɛ taa yɔrɔ min n bɛ fɛ ka taa min kɔnɔna na toujours n tɛgɛ digilen bɛ to tab in de sanfɛ donc ni n y'a bila sisan a bɛ n bila ka taa Audacity kan ni n y'a ta tuguni ka alt ta ka tab ta soit n bɛ se ka n yala yala ka continuer ka n bolo digi tab bouton sanfɛ donc o la n bɛ fɛ ka taa application min kɔnɔna na n b'o choisir dɔrɔn donc n bɛ sɔrɔ ka taa yen là n filɛ Audacity kɔnɔna na n bɛ fɛ ka taa
explorateur de fichiers là, avec explorateur de fichiers là. Donc mais tabou il est digi kata, faut qu'on c'est application mais me se faire dans min kono. Donc au raccourci clavier au dé quoi. Donc on le premier vidéo pour que c'est qu'à fenêtre nous option do ira là, ira aula ou c'est qu'à gunga ta créer la choumi ou en même temps raccourci clavier on c'est qu'à kebi yala application ñoronche facilement ka sorima abeda truc abeda ele tout ça donc au faut qu'on wala ñu mando ka faut en vidéo ya ko partager ko sobe donc o kambe ni ñona vraiment assalamu alaikum.